Balima anya kuma très urgent. Balima o bi amena kuma divorce politique mi temena. Assimi Goïta na sunguru batulu nyang ni nyongache. Ameno secret fo ongena bi dimanche 21 juin 2026. Malien mena épisode chamane ira aula. Nya fanya ngo Assimi Goïta aka fanga be nigisi nakasa minabi. Avec un trou de fin ko shite. Ni bana bila be fura de nginala. Malien angatani épisode ye. Mena bella famille avec preuve. Neta preuve de. Nebe preuve de boka ira aula. Sosolite netala. Mokote mali kono kibise ka foko nga nukuma ngalunyi. Malien ma fo onyenango Assimi Goïta shokeli janfa. Ka M5 janfa. John de kumena ke Assimi ka base politique ye. Oye batulu nyangdi. Anyo video ke kateme. Si ça ambe deuxième partie de la sa batulu nyanga kola. C'est ça. Amouna na kesi ça. Et Assimi Goïta batulu nyang de taka jigida uka. Ka waru la bla batulu nyang ka mali marché beta ka dama ka keni mama passé batulu nyang fait. Ite marché sur Mali kono. Malien anyan tour la sa Assimi yere dara yere la. Ay kuma ina mede. Assimi dale ayere la. Ya adala yere la ka soro ama shogeli blaga bo premier ministre ya la folode. Adara ba ke shogeli jafa me akuma bo premier ministre la ko dabo ko bela. Akwe batul de bla devana. Adago juga yere la ay munde ke tuguni malien. Atara ay mali karamoko mali la nyamoko kolu faranyon ka folu nyana ko transition totora kalo wolunfla. C'est-à-dire que Assimi yere de élection ko kuma bo ayere da. Assimi de mali sulama ou faranyon ka mena video fana yere la. Assimi ko transition bana peu ko élection de benake. Ayere da mena video kalanga la menyon fait. Munu beka parce que beka moko manipuler ka kina fo moko beka mo ma pression kede. Ani batuluka divorce mena o oro de fo ongena. Sisa ataray karamoko farango ga au nanga janga nyor la me folo. Menda e mentigiladi. Abana kaba. Transition toma ijonga sigaka ko transition toma chablika totro kalowulu la kalosegi ko abana ko ni abantoladi. Yara be Assimi kuma kamede. Est-ce que politicien ngeni fo? Allez redadi ni fo. Anga janga nyor la me. Abana kaba. Abeni mede malien. Aeni beke kumamina dalema er la wakati mina. Anye fegan anye okasro yana akan kofe ou bela jelina ça aya beke wakati ni kelena ça dit ka tlaka constitution croix sigi mali kono. Aya ulu baro beke. Aka janfa yoro la va tesi folo mi kena échec taoula. Akato ka mali constitution sigi. Ay M5 anaka video monu be den kerefe ka taka stade 26 mars là où il est échec folo mi tay awkli bala. Assimi tara politicien de faranyon kan. Kabulu la tugu Assimi kume fe ka mali ka parti politique ci ka yere wolo ni M5 ka bechi ka soro ka teretru nyine wolu sa ko lu faranyon kan. Olu be ka ta tugu batulu nyam ko le ki plan. Mune kera sisa. E malien ima ali nu njalo commando yi mena révélation de fona ayo beke kumamina ben le cerveau docteur Chokel ko kala maiga ka meeting ke ka foko hey ko Assimi keleme ka ta parti kemenin ko de créer dugula awakli boku manna malien commencera ka somi ne fana video de tugu nyongola ka batulu ka segere bo malien chama murutra uye video manu saraka dien ko bedane ka kal la saka u saka di do maka ko beke ne ma reculer kane wole ko nga dabla ne ma dabla mogo bora fambe ka batulu mangoya ka batulu nyang mangoya ko wulumusoni bobi Assimi kelen ko de yesisa Sadio Kamara ko Assimi ma ko ni batulu dama buka kola ko vraiment ko sangapa malien wakati ni kele batulu ga mangoya kumba tan fala wakati na dro ye benim ne flo ko don kasola awkli ba 2023 ye ben do kasola ne ma fli ben do la kasola 2023 fo sisa u ka soro ben ye kuma mun fo anga janga ben yere kuma kana me folo yaro nge Assimi yere kuma kan kala maintenant ben le cerveau o dimina o nyabala anga kelebe ka yelema ka ke ka di Assimi sunguru batulu nyang de ma ben le cerveau dimi ko jugu bora ka kuma fo anga jango la me Irimer la me appel la me ibe musoro kono de muso chi mo ma ya fe ni ya fe o fitinu mouvement kiri karakere yo voilà mouvement kiri karakere yo c'est-à-dire que Ben Somina Shogel Somina
ore ko songa mango Ben Blatote Shogel Blatote parce que Ben ni Shogel ye buguri mure ta ka ke asimika najila ça ni buguri ke mogo ka dumuna te ki fait quoi billahi Ben ni docteur Shogel ko kala maiga de je petien ima Ben mangamea anga Ben nga kuma tola me mouvement kara créé a dimina une fois nga kuma tola me kulunga de be ko ne nyaba kulunga de la ko wallahi ne nyaba mina ne kulunga de ne ba fo ngwere revolution woni sans pado on mali 15 pas de les 15% de la lutte en sera pour réaliser mais je constate que les gars sont en train de vendre la peau de l'eau avant de l'abattre uma warafa mais on va à wolo terrain mais ko na nya faga ama golo dinna ama keta mo nyagarle no mo golo ko kele gaina de wallahi ne mo ni ga wa ko mali kele gaina e mu yede mi yere be sina sisa mo langolo tanu mo ba kele aklo ben na de o almani o de bangene no mali aklo ben na de o be amtamino ta oui jafa o de bangene no bi mali ko am ko langolo takubo lu yanga fu be kuma idi mer o de information mali ko la plan ni tangaye wallahi ni tangaye ça va nous conduire à l'échec. Et la révolution n'a pas droit à l'échec. Ah ben, mais allez kunoma mi sorobi Mali répéter le dunya fambe anga avancer de quoi. Mais mi me sénani étant ninte quoi. Oui, ninte. Au wakati kele yaro Ben be ku chauffer ku be kan jafa o wakati kele Shogel fana be ka fo ku ka galon tege dabla c'est-à-dire yoros kalara asimi mbolo de fallait ka kinga parce que a te tien fait a donna janfa là au wakati kele ay Shogel fana kuma kana me devant tous les ministres qui sont assis ici et je l'ai répété au président j'ai dit mesdames messieurs les ministres retenez une chose il faut toujours dire la vérité aux Maliens. Certains pensent que la politique c'est mentir. La conclusion que moi je tire c'est qu'en politique il faut toujours dire la vérité. Quand vous ne pouvez pas dire la vérité, il vaut mieux ne pas en parler. Mabana. J'ai dit au ministre. Abela jale Shogel kuma kamea. Bon ni kuma in bedi fara le nyonga asimi kungolo kalara parce que aka c'est-à-dire aya yi aka plan bora kene masan. Ay Shogel gain ka bendo kasola folo kasoro ka Shogel gain. A bolo san na tara do parti politique kan wakati mina obeka ta parti politique fana négocier ko be oluga moko politique olu fuka batulu nyanka alu nu njalo ko ko kana sonde kugunuka parti ko na so ko parti alu nu njalo fana somina o fana nakuka bashi tobela c'est dire janfanti quoi ama lafia donc asimi nana yesa mogote batulu ko divorcer de consommer les flats maliens à la sago au sago au divorce mu consommer les mugo mu nyu ato ni batulu maseka fanga soro na asimi a fin soro na mi frère ka shibonte ko ni ene di asimi tege mabi c'est pour cela mugo be ka kuma chama fo réseau ka otene joro ne segu tungara ni ne joro be ne la parce que abene kungula nu mi seka ko be kene la ils ont tous les moyens ni état be nyogona il faut penser à la mort mais ala kana koyi nebe joro fen kelimna oye sayadi alaka shini kala di nene awma parce que nunu me oro mina bi uma ko sara ko chena unya chena dija we janfa mi ke we ra binu ka janfa koloni kono we janfa mi ke nya fana nguyu kale korane de la asimi gota u sen kono yu kale di katla ka nasi ji fana mi ki kaloka kute nyogon janfa wa we nyogon janfa fana katla ka fo buye ngena kute nyogon jafa uye Shogel jafa bo femu bu no fe abina fo ni ateke ba klo korode kuma ma conseil di Mali jeunesse bema au kana so ngadala kan do kula wala be do ke fatoyi do be den soro a gere be yela u den fa billahi ne nyeda yi che wula billahi a wolole aga kute ka basigi moko ko ka afai kuma do de fo koni ni kara kabe ni ke u klara kata saraka u de bo wala yala dalaka pour que ka yela ko dalaka en tiedi ni ne moko jamu moko ka jamu ka moko bonte fe ka jamu to ko fosa mbe jamu do be ni ne a furu dro ne be sa Mali kono yara auto kalamade o dalaka ndi
ne be dalakan do ne mona duba kono mba fo malien bengena mega kuma akana dalakan do na o tseka koko ke akana dalakan do asimi nunu ye dalakan de do o ye saraka jugu bo be hali sektu la maintenant ndado la folo billahi ne be pisoti ken nunu ngina mbe kuma billahi halala woro tan deumba do mega kuma fo tiens de do bon oni batulu ka divorcer de kelen fle asimi décision de ta 600 ben te bo kasola Shogel te bo kasola ubu shike kasola parce que uyale ka kochi ima e ateka mo bla ko kuma tada ubu ka nafigi ya réconciliation nfe nke mo tout dado ta foko ka mo bla parce que ale bolo ale de taille malien ni ay fin ka aya beke tout tes enfants bon akele nga janfa nke aya remarqué depuis ben ni Shogel janfara do mi fobi asimi ku décision fait ta malien ni ashima ke here malima ashima na ni politique comme na ndeke malien ka here be se malien ma depuis Shogel bora premier fobi asimi here kelemi ke malien ya irana ati kuruan tege mogo ga muga ka dama katla ko to mara kuluba ko warfna dun kura ma soro mogo ga warbe ka dun hali shini ale de be ko warfna mara o te ka ta mali trésor la hake mayende mogo do bo mada hakela neta do ni sorasi nunu mona du modeli mun kono uye éducation modeli mun soro neta do ne be sran dala kanya ne be sran fen kelemi ya je kono hakedi hake mun ke ada madina ne ngena ne yayi ye vidéo la ne yayi media ula empereur Bokasata okanga leçon di asimi nunuma fanga kumejona ka empereur Bokosabo abe sa domi akera akumeta kama teme kare kono ali mogota dongo président korodu ada madenga sabali masaka kelen tile ma jena ba munu me panga puruti la asimi no fe nanya usoro amba uketa do ere ko konete sa te ta malla parce que bolo asimi be ashide kono fanga kira chogo tanasi be yele madondo la tanasi kele madli ka jamana kele marati Afrika te tanasi be yele madi anga sabali nyala isidi me be sabali ba asimi ma sabali awa asimi furate femu ko asimi fangai aba perdi awa tena solution fana soro na asimi solution soro ka fangala ka solution soro ka malion bla here kono malion ka fodi ma ko tunya mo di na asimi malion bla here kono ka kelen ban 100% ogoro nete mfadi ogoro ne nyama dindi beka nga video beka nga nkuma gani marade mega kumadi emotion te juguya te wallahi ni asimi bora président bi ni mo ko kibeta asimi goita ka bien saisir ne ba ga toy billahi tala ajuwa tene kono ne ta fait président adro na point bar hal ni asimi bora président ni ne ya yi america ne ta kele abe bugo chama ila kata wochi président ni ministre ali la ka ne ka america jamais ne ta ke do bew nous te président fait nous voyagera nous yo dro beta jama farango ka kata wochi président obe kata ministre ka makata no to ko nunke parce que ne be dugumina oui Amérique dit mais ne malien dit je n'ai rien contre personne depuis ala Canada mama be mali jugu ala a sidna madri ka fonyo ko bonjour bonsoir na ka soro mo be mali jugu ala connaissez vous tukarana tiki be contacti la ala kane ni minena bi na ka soro ne be ka kode fana ka ji jukoro ka be mali de bla ji jukoro ko ne be ka kodo glan dogo la ko malien to kobi kalama ko ne be ka kodo de glan muma to mali to be churu ala kanere churu ala kana mali churu. Je parle au fond de mon cœur. Nete nyamade ne urutan dindi awa nete mali janfa ne fama mali janfa ne ba mali janfa ne moke mali janfa awa ne segu tungara te foni denga na ka fa e mali janfa ngalo mi se ka tege ka norone la mais halala deun be halala deun de be nyogon do mais nyama deni halala den se ka tan nyogon yi nyama denga bara mi ka ngalo noro mo la ya e mo la nyama dendu ne bora kuma la awa asimika solution asimika ani batulu nyanka divorce politique c'est consommé ani batulu nyanka kelewere ba ni batulu nyanka sanu ko ni fon fana metla kana do au détail fana tuguni ani batulu nyanko ni moribo ko ni asimiko malion et puis surtout de benana 600 no 600 mbeka do kelere de kono 600 ko ito be ka kenya ma denya de aba haketo ko c'est ni moko ko ka gone chuko ne tengalo norila ne bi se ka fili mais je vais jamais imaginer des choses ka dans noro moko la
nya fo de ni ne kelenga mali janfa ni mogo be mali jugara ne se ko tungara ka tigi ma ali bonjour d'abord na ka soro bonjour te no tigi che ala ko kene satai ala ka ne fa na ka soro ni mogo be ka mali détruire ko ne ka tigi ma bonjour ka fo dro ko bonjour dro yaro ka fo dro ka sa ma bonjour ama dile ka temen na tigi che ne moi je suis un libre penseur ne kelene be ka na keleke ne ni mogo te nyogon kalama ne ka information be bo mali kele de kono sorosu yere de be ne informer ne teri de sorosu yi ne fa de sorosu yi awane be ka sorosu de ka keleke depuis Assimi ma wolo ne be ka sorosu défend depuis Assimi ma na on de marche ke au fond bi mais halala de on de bo don mais nyama den se ko don sogolon den ani dambe ani sarige mugolangolon den olu tiara ko la tro ko bi tie ima fe mangamea mogo be ne nyada iba do ko ne te so ali si ne te français fait be bo donné la ka jagwan galon ro mogo la ko fe ko manguya parce que dro on ne aklinata tegli ne de ko Assimi kungolo mai mali kuna atisi ay dalaka mi do chamante dalaka korodo dalaka abe ne se ko tungara dalaka be an shiala an shia tseka mado yoro do furu mais ali mali shia do tseka furu nyoko ma ngo dalaka ndi abolo ko munu ngo dalaka ndi est-ce que abe dalaka ndo non mais nyama dente ni yoro nye quoi ibe ni fotoro do be fo parce que malamu mo mi faye wuru tambo ka ba furu sunani haradala o ba do ne be ka kuma fo nte kuma langulu yi awane soso bagate mali kono ni nye mali janfa 2 secondes kone mali janfa ala kaneto janfa ina chene ne te nyama dende ne halala dende ne kelenga mali janfa ali 2 secondes ala ka ne rebda o janfa la aw mama be ka mali janfa ala ka be halagi ala ka beto janfa ina ne bora kuma la dongo ne be do la ka tangina aka cha sangli nti fe mais ngi ila noko kendalo norela ça passera jamais parce que Dieu voit tout mais moi j'irai jusqu'au bout billahi ni ne sara ni ko la n sara faso ko la jamais je ne vais jamais laisser ce combat là il n'y a aucun chantage au kanda chantage ma ay to somogo mene au somogo faka hali servitara sema u ka aluga mogo e boli munke ko be tan somogo attaquer ko na masimito na nya dabla ko ni ne ya dabla foni sara domina de nta do me sa domine na ne makuno dro ko bana be na mais rien ne va me faire taire hali ne julango photo ta kabla réseau ka ne ta dabla Canada se yaro comment jugu djengono ka moko julango photo ta kabla réseau ka na kada ne julango photo babulu abla réseau ka ni nye kuma jo ni Assimi critiquer jo koro nye nyamadi foni ndesara de parce que bana bi se ka moko soro ko woro bi se ka do akoro ala kan kiso mais nta dabla mais kelena de fon kan mais Assimi jugu aten kono na Assimi fanga bla domi ibeka bole kelenga fanga bla odila ka ne ka ta ibeka ka ni feminala jamais ne to do jeune na oli jugu ya de ame politique de l'anté juguya la mais mogo langolo demana don ko la ba ke juguya di mais ne te ma juguya tene kono jamais je n'ai rien contre personne ibeka gena domina mogo do betranchon kele ngono ko kata Abdou Niang ni Bouba Fane attaquer neni ben le cerveau de wula ka jongo non ay Bouba Fane to Abdou Niang to kanto M5 la mogo do infiltrer la na kanga ta Côte d'Ivoire ambassade ka mangone tala mogo do ganga ta France ambassade la ngone tala tout ce qui est violent, tout ce qui est contre la loi ne te doit agir. Allah ka tient de bien.